Balimao Amboraka information sur que terreau est attaqué donc Niger aéroport là, mais alhamdoulilah la situation est sous contrôle. Ko inkara choga mina mena a bela jele nya fo yena. Nya fo ASC jama bela jele na bi jeudi et 18 juin 2026. Ce qu'on a fait Jonah inde là ko bina jaraka mogo tara Niger aéroport de kama ko ka taka farapu kay mais amanya uburu. Niger renseignement, bravo au service de renseignement du Niger et à la dit avec fond de ma souveraineté. Wallahi billahi Niger wula ka automatiquement Niger mo wula ka fu sera bela awne anga je anga nyor la je no ko en kara togo jume ay reci bela de fle mena kala awne anga je kala de nyon ont été entendus. Deux violents tirs à l'arme lourde ont été entendus dès l'aube ce jeudi 18 juin 2026 aux abords de l'aéroport international Diori Amani selon plusieurs sources. La zone a été entièrement bouclée par les forces de défense et de sécurité nigériennes mobilisées pour faire face à une situation encore confuse. D'après les premières informations, les assaillants auraient réussi à pénétrer dans la zone aéroportuaire. Aucun bilan officiel n'a pour l'instant été communiqué par les autorités nigériennes. Une attaque qui intervient plusieurs mois après l'assaut mené fin janvier contre cet aéroport et la base militaire voisine, une opération revendiquée par l'organisation terroriste État islamique. L'attaque avait alors été repoussée par l'armée nigérienne avec l'appui de partenaires russes. Depuis cet incident, les autorités avaient renforcé la sécurité du site, notamment avec l'extension du mur d'enceinte et l'installation de plus de 350 caméras de surveillance autour de l'aéroport. Les circonstances exactes des événements de ce jeudi restent à déterminer. Néanmoins, des sources locales que nous avons contactées directement affirment qu'actuellement la situation est sous contrôle et la circulation reprend son cours aux alentours progressivement. On rappelle que cet aéroport international du Amani de Niamey abrite le quartier général et le poste de commandement de la force unifiée de l'Alliance des États du Sahel ainsi qu'une importante base de drones. Deux violentes... Voilà. Ko karatugu ya bela de lenyafo mogo jugu nunu a kera dron ni ou pénétrer la ka do aéroport ko dron Niger service de renseignement activera Europe ou yo mo neutraliser à la minute amata reta amakina fo mun kara bamako ni katide ka tle kuru kara be ba marfa ci gambe bamako avec kati amakete nde aish nunu ta shino wala ko on de be shino wala malla olu tamana kedro tellement droit avec ban anta de be clé kuru karabe be jati kelembe baya la différence maintenant odo ko so ambe kelemina kelem madame ne folo billahi tallahi ambe kelemina asimi goita général Tiani capitaine Ibrahim Traoré olu buga tanke ka ta kelem te ban nin korana che kelem ute kelem ban nin kelebe idi abina fo Iran et Amérique ta sambina ninko Amérique ni Iran be kan jogon bele bon ani tobu tabe ketini ani faransi kelen te kala de ani tobu be de be kala mogo mo itege di irisu ma ko iri eni irisu de be ka barake bi iga jamana ni klongara dora ka jamana be ta jiwu yo fe c'est pour cela ni ay ambe boka asimi critiquer jugu atew parce que ambe fedi ana barake tien kam bon ay mun kara Niger bon ni te imagine Niger y caméra de surveillance keme sabani koko bebla orlo bera mon clara kata tourner utara mais Niger perle nous Niger a renseignement kain parce que au dona Niger tro uyu neutraliser ama taire ta tic au tac à quel endroit tic au tac dro ya réglé. Je dis bravo au service de renseignement du Niger, bravo au service de renseignement, la situation est sous contrôle. Anganga ne ya fo bela jere na mena AEC be orom nabi AEC la Mali kana surasi million clé de recruter Burkina ka surasi million clé recruter Niger ka surasi million recruter comment Assimi Goïta amada VDP là amada Dosoko là donc avec surasi recrutement de ke na recrutement ka be chama boko ina iranga force te dore iranga force drone la force te dira
cɛ cɛw b'u bolo di a ye exemple ta Algérie ka Algérie mun filɛ an kɛrɛfɛ Algérie ka bon ni Mali ye a b'o kalama Algérie territoire ka bon ni Mali territoire yala an ko Mali ka bon dɛ mais Algérie fana ka bon ni Mali Algérie mètre kelen i tɛ bɔ Algérie yɔrɔ dɔ la ka taga yɔrɔ dɔ la k'i ma sɔrɔsiw ka fɛn dɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ ka u ka territoire surveiller no 24 heures sur 24 Algérie Français Algérien maa miliyɔn kelen de faga Français Algérien mun faga mun ɲɔgɔn Malien faga a b'o kalama Allah akbar mais olu hakili b'u yɛrɛ la anw de bɛ c'est à dire ne t'a dɔn anw de bɔra 2012 la bi an bɔra 2012 pour girigara na girigaraw kɔnɔ an bɔra 2012 la dɔrɔn ka n'an yɛrɛ sɔrɔ nin ko ninnu na ne kɔni bɛ mun fɛ dɔrɔn ne bɛ dugawu don Mali ye n bɛ dugawu don Niger ye Niger population Niger mɔgɔw bravo au peuple du Niger bravo aux soldats du Niger wala u ye baara ɲumanba de kɛ ne ta u ye maa jugu ninnu u y'u repousser ça c'est une très bonne chose ni nin kun ma kɛ a dega kun bɛ bonya dɛ o de kosɔn a fɔra kɛlɛ mun an bɛ kɛlɛ mun kɔrɔ général Tiani b'a fɔla kuma bɛɛ an bɛ kɛlɛ mun na billahi taalahi n tɛ kɛlɛ ɲuman imagine u taara Niger aéroport attaquer tuguni u taara Niger aéroport attaquer tuguni Burkina k'i hakili to a yɛrɛ la Mali ka hakili to a yɛrɛ la tuguni kɛlɛ ma ban dɛ non kɛlɛ ma ban kɛlɛ in dabɔra ka jamana ninnu déstabiliser les trois pays pour les déstabiliser ni AES bɛ fɛ kɛlɛ in ka nɔgɔya u bolo a président fɛn fɛn bɛ yen mais pour le Niger ça va wallahi moi j'ai confiance au Niger un peu au Burkina mais pas au Mali mais an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se kɛlɛ in na mun kɛra Niger sɔgɔmada in na tous les pays de l'AES bɛɛ ka to alerte kɔnɔna na kɛlɛ in tɛ kɛlɛ nɔgɔmani ye dɛ kɛlɛ in bɛ san caman kɛ an bɛ kɛlɛ in na Iran ye san 40 de kɛ a bɛ ka kɛlɛ labɛn don min na Américain wulila ka sɔrɔ labɛnnen don adamaden ni i porokotora kojugu la siɲɛ kelen e ka aw ni Ala cɛ aw ka Mali ta ka lajɛ anw lebura 2012 anw ni Ala na an lebura Mali lebura 2012 k'an ka sɔrɔsiw gɛn f'an ka sɔrɔsiw bolila ka taa Niger sɔrɔsi wɛrɛ ka tila ka fanga ta tuguni o erreur kelen ka tila ka répéter o de tɛ ka da yɔrɔ sɔrɔ ne la parce que an ɲinɛ ka di quoi imagine aujourd'hui a ye taa Assimi Goïta ka fanga lajɛ minnu tun bɛ régime kɔrɔ kɔ kɔnɔ minnu tun ko k'olu tɛ changement fɛ olu de kɛra Assimi ka défenseur bi à cause de son ego parce que révolutionnaire tɛ sɔn sagadenya ma révolutionnaire ko di nous sommes les libres penseurs an tɛ tugu a kɔ ko saga donc révolutionnaire bɛ kɛlɛ ka nkalon nɔrɔ olu la ka sɔrɔ ka na ni escrocs ye k'a bɛ jamana jɔ Allah, enene manyu